ni ɲɛni de don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'i kana ale ala kɛ maniyala ye i n'o baara cɛ i kale ni nin kɛra ala la kana o don i ni baara ɲuman cɛ a ka ɲi sa an tɛ taa parce que an fɔra ko kuma ninnu ko an ka wala an bɛ taa wala parce que a ko ka gɛlɛn quoi kuma dɔw mago bɛ ɲɛfɔli la n'i y'a ɲɛfɔ a bɛ taa yɛlɛ dɔn joli kan ko kana ala don i ni ko ɲuman cɛ a kɔrɔ ye an bɛ yɛrɛ danga min na Mali la yan an bɛ kali ka siɲɛ min na Mali la yan ne ye n kali n ye n danga an ko ta ala ka nin gana kuranɛ ka nin gana foyi tɛ k'i la ni ala sɔnna o de fɔr'i ye ko hɛrɛ baara min n'i y'a laɲini k'i b'a fɛ k'a kɛ a kɛ i ye kaleni min kɛ ka kɔrɔ ala yɛrɛ de kan ye nin ye ko a kana kaleni don a ni baara ɲuman kɛli cɛ n'a sɔrɔ ko halisa i kale ko min kan i b'a dɔn ko o de ye ɲuman ye problème tɛ yen o nka a nana bange e ye sisan ko i kale k'i bɛ to ko min na walima i kale k'i bɛ ko min kɛ wali i kale k'i tɛ ko min kɛ a bangena e ye sisan ko i kale na min kan o de tɛ sawaba ye o kɔrɔ ye k'o ye kojugu ye sisan i bɛna kalenka wuli ka taa min ma sisan o de tɛ ɲuman ye wa nin de ye ala yɛrɛ de kan ye ala min bɛ dangakanw minɛ n'i yɛrɛ danga a tɛ se ka fɛn ti k'i la o fo ni ala ye danga minɛ n'i yɛrɛ danga i mana fɛn o fɛn fɔ ni ne ye nin ko in kɛ ala ka nin kɛ na ala ka nin kɛ na e kun hakili la k'i b'a la k'i yɛrɛ danga ko ɲuman de kan nka e nana ye k'a fɔ ko in hɛrɛ t'a la bilen ala ko wala n tɛ foyi k'i la i k'i tɛ ko min kɛ a kɛ foyi t'i sɔrɔ ni ala sɔnna i k'i bɛ ko min kɛ a kɛ foyi t'i sɔrɔ nin ye ala yɛrɛ de kumakan ye dɛ maa caman balan bɛ ko caman na k'olu y'u kale ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam ne ko e ka kaleni ye mun ye ala kira ta kɛrɛfɛ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ale yɛrɛ bi kale ko dɔ kɛli kan ko nka a bɛ tila ka taa ye k'a fɔ hɛrɛ bɛ dɔ wɛrɛ kɛcogo wɛrɛ la ka tɛmɛ ale y'i kale min ka kan ko ale yɛrɛ b'a ka kaleni kɛfara bɔ hɛrɛ bɛ min na a b'o kɛ k'i kale k'i danga k'i b'i ka wari bɔ k'a don k'a kɛ ka diinɛ dɛmɛ bon sisan i ka wari tala ka diinɛ dɛmɛ bilen a b'a la ka diinɛ de walo dangali b'o la bilen o bɛ minɛ e ka wari e kun y'i kale fo ka t'i sa n'i y'i ka wari dili dabila nin ko in na parce que a b'a la ka diinɛ dɛmɛ sisan a bɛ ka diinɛ walo ka fili mana ala de y'i wele k'i kana kaleni parce que n ye n bolo da kuranɛ kan n ye n kale n ye n yɛrɛ danga ko bɛɛ bɛ segin ala de ma dɛ kuranɛ ye ala kumakan o bolo da kuranɛ kan yɛrɛ an b'a kɛ an kɔni b'a kɛ t'a fɔ a tɛ bɛn dɛ mais sunna kɔni tɛ kaleni taabolo tɛ nka komi yan mɔgɔw bɛ o de bɛ kaleni bonya mɔgɔw bolo o de y'a to an b'a kɛ ne m'a fɔ fɛn b'a kɛli la dɛ nka sahabaw ni salafu taabolo kɔni tɛ nka ka kali kuranɛ yɛrɛ la dɔnni b'a ko gasi t'a la parce que kuranɛ ye ala kumakan nka n kɔni bɛ min dɔn n'a danganiya bɛ yɔrɔ ni ala sɔnna a ma i kali ko ko kan n'i danganiyara kan ko sɛbɛ ko tɛ n'i ye kaleni to i n'a cɛ i bɛ yɛrɛ nege la dɛ i bɛ yɛrɛ malasa la dɛ n k'o de tun bɛ fɔ an fɛ yan ka kɔrɔ ko don kɔmɔ na bɛ ko bɔ kɔmɔ na tɛ nka kɔmɔkuntigiw kɛra alimamiw ye o foyi m'u sɔrɔ o tun bɛ fɔ yan ka kɔrɔ ko dɔ kɔmɔ na bɛ ko bɔ kɔmɔ na tɛ madame bɔra kɔmɔ na laban bon nin ko ninnu yɛrɛ fana filɛ nin diɲɛ laban ko minnu filɛ senna an fɛ yan ni u bɛ mɔgɔw nege k'u kale nka olu yɛrɛ tɛ kale n'o tɛ kaleni in filɛ kaleni in kan ka kɛ fan fila de ye an y'a ɲɛfɔ yan ka kɔrɔ ni karamɔgɔ n'i ko mɔgɔw k'u kale u t'i jaabi i yɛrɛ b'i kale o yɔrɔ kelen in na k'i bolo da kuranɛ kan ni ne fana ye aw janfa ka ala ko sira bila ni aw ye k'a ka wari minɛ k'a don sira wɛrɛ fɛ min tɛ ala ka diinɛ ye
ala ni qur'ane ka ale fana tachi de kan to kede adilla ga karamo do go gebel bal hal kalande min turaka daka ko tanke ni to inda ala ko siraka ni yo faraka karamo ba mo sigara eta o moy so kon nga faraka ne tanke ni to inda ala ko siraka tanke ni ko inda ala ko siraka ni ya jamba nga gloro fo itala fo ki i yere danga dona ki buruju danga o kembe kam ma do sra wa kuma be ni do ka bu baga yakili tiga laydu la de yakili tiga danga la de ci fe boy ye karoge ma karoga mo ko chama di biya ba chama so ga yere fo de amu do mo ton de ngoro chama umbia ton be mo do ba be ya ala ala do mo tu so ka doni a chama da yere fo de ete ton de ngoro ba be ni fema faruka wole fo ma bula la abedi yirwar be la fiara est-ce que ko ne bana ke ere ni tite ga na fulu tite a shi tite a bebta di morema a ko ke dara ala kire sallallahu alaihi wasallam kira mani ngema shila kira mani ngema go do shababu do dilla ka wuli kanu kubulu da nanu daga ala kira koro wi wati ke li dama do titaw be kira koro ci de ni to na kira wi ne ko kuma deba ta obura ko ko nga deba yo be de nya farama ita ka deba yo ko o kira ere sallallahu alaihi wasallam wet le chama ge o be kira da su tawur la o be kira ka ci de on kira ko ko ba deba ta au ko wa ko fa nga deba yo be de kira ko ay ta ka deba yo ko roy islam ya to dina ide ala ya annina nga na fulo sa envers sisan sa era de ba la ya ni ala ko yi isa go ya bibulu bi ka na fulo do ala jemini ni sra fe bi ka na fulo do ala ko de fo na sara kuma ni na fulo sana ta de ma ide ambassadeur ya sani kɛra ala fɛ o sɔngɔ ala ye sɔngɔ di yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn ko bɛɛ ka taa di yɔrɔ in na a diinɛ dɛmɛ n'a ni n'a ka nafolo ye o ye ala ka muminun ni san fɛ a y'u ka nafolo san fɛ ko a sɔngɔ ye alijinɛ ye kuma na i bɛ ala diɲɛ ɲini n'i ka nafolo ye ɔ e y'a ye bi ko nin ye sababu an ka taa dɛ e bɛ k'i yɛrɛ danga fɛn min na o fɛntigiw yɛrɛ ko hali n'olu denw kɛra chrétiens ye k'a bɛ bɛn olu ma. u y'a fɔ walahi. mun fɔ halisa e ma foyi faamu e b'a la k'i ni denw danga ko aw tɛ bɔ min na o fɛntigiw yɛrɛ ko hali n'olu denw yɛrɛ bɔra bakuruba yɛrɛ la k'a bɛ bɛn olu ma. ni exemple frappant de ye. voilà. te mɔgɔ bɛ siran nin de kɛnɛ ka misali do dɛ donc e de b'i yɛrɛ kan bana yaasa an bɛ aya de kan k'a kɔrɔ fɔ karamɔgɔkɛ ni aya de kɔrɔ fɔtɔ a bɛ yɛlɛ nin ko ninnu de kan o diyagoya ye parce que nin ye actualité de ye ne bɛ maa caman de ban bɛ ka sɛbɛ sira minɛ k'ale y'a kale est ce que e ka kɛnɛ e y'i kale e yɛrɛ tun bɛ cogo min na e ka kale ni bɛ taa yɔrɔ la e b'i yɛrɛ danga don min na e ka dugawu ta min إنما يتقبل الله من المتقين وما كنت من المتقين ربي كالي دومنا كاير دغيا كان ني قران يوفو كوني على بجومنا كاير دغاوما كروكي بومو يوفو كراير بالولي كوني مي فلكا دي كان ناصر ني تشيدي كابو على fara belelama tasumana ma jigi an la a ka fara sanji kisɛ kɛ fara ye k'a jigi an la kafiru y'o fɔ nka o ma jigi o kɔrɔ ye ko kuranɛ tɛ tiɲɛ kafiru ye nin fɔ alakira balo de ye ko nin min filɛ n'a sɔrɔ nin ye tiɲɛ de ye tigitigi ka bɔ e ma yɔrɔ k'an bɛ kuranɛ ma o tuma an tigi ala fara sanjilama jigi an kun cɛ kan k'an bɛɛ kunji ala de bɛ hinɛ a ka jɔnw na
nani fa sɔrɔ dɔ la o e fa kun ye danga ka bila kun e nani fa sɔrɔ dɔ la e ma don o la e fa kun ye danga ka bila kun sahabakɛ o de fɔ a ko tatabikɛ o de fɔ a ko ni maa man ɲɛ k'i bɛ nɔminɛli kɛ k'i ka su nɔ minɛ koyi o danaya tɛ ɲɛnama kan dɛ k'i Abdulahi bin Mas'ud de kuma in k'i ka su nɔ minɛ k'o ye kira ka sahaba mun fatura tiɲɛ ka kira nɔ kan k'i ka tugu olu nɔfɛ ko n'o tɛ ko danaya tɛ ɲɛnama kan dɛ o min ye sahaba yɛrɛ danaya tɛ ɲɛnama kan dɛ an bɛɛ bɛ laban ɲuman de ɲini Ala fɛ Alakira yɛrɛ y'an kala o de la ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik a si kana nisɔndiya ni i bilama ye k'i bɛ i kale k'i danga hali yɛrɛ man ka fari foni n'i ye hali n'i yɛrɛ b'a jigiya k'i bɛ sahaba kan maa k'i danganiya ta i ni Ala cɛ sa i bɛ Ala de deli a k'i sabati i bɛ Ala de deli a ka laban ɲuman d'i ma muqallibul qulub kira tun bɛ Ala de majamu ten ko dusukun yɛlɛma yɛlɛma ba de ye Ala ye a b'a yɛlɛma cogo la cogo min ka d'a ye wa Alakira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam ko akhiru zaman bɛ se n'a sera k'i b'a sɔrɔ sɔgɔma cɛ ye mumini ye wula yanni wula cɛ a kɛra kafiri ye Ala ka bisa wula fɛ mumini don yanni ka dugu jɛ a kafiriya ko a bɛ sin k'a ka diinɛ feere ten ni diɲɛ fɛn sɔrɔ ta ni dɔ ye ten o ma joli joli don min ye Ala falen vewuti kelen na o ma joli joli don min ye Ala falen du kelen na bɛ ŋanamu ŋanamu in fɛn o fɛn na arajo la n k'a bɛɛ ye fɛn ɲini de a bɛɛ tɛ fɛn ɲini ye Ala k'an kisi k'an tanga dɛ o tuma na maa minnu b'u kale k'u siyɛn kale ni da ye kale Ala la de ye parce que maa caman bɛ kɛ ka jɔn kale ni de la Ala la ka kalekan wɛrɛw a yɛrɛ ye tɛrɛmɛnikan minnu fɔ k'olu bonya ka kale Ala la o de ka bon ka tɛmɛ kale ni bɛɛ kan hali n'i y'o kɛ fɛn min na Ala ko kana o don i ni baara ɲuman kɛli cɛ a kalenka bɔrɔtɔ i ka kɛfara bɔ i ka baara ɲuman kɛ ka continuer k'i ka wari don kalo kalo ko la ko e y'i kale a tɛ bɛn dɛ dalu tɛ i bolo lahara dɛ e y'i kale joli la Ala tɛ wa danga ninnu joli b'u minɛ Ala tɛ wa e ta ye an b'a f'i ye yan ko ni bangebaa y'i danga kalo kan Ala ko bɛ Ala kan waa tɛ taa yɔrɔ la wa eto o min ye bangebaa ye a fɔra ko bangebaa ka danga tɛ bin nka bangebaa o bangebaa ka baara ye den bɛ Ala ko kan k'o baara so kɔnɔ ale de bɛ den danga o kan a bɛ taa yɔrɔ jumɛn yɔrɔ si i den bɛ ka a muso mara i kan bɛ k'e b'o dama i den n'a i mɔdenw bɛ kɛlɛ la seliko la i kan bɛ k'e b'o dama o tuma Ala tɛ maa ka bilala ye hɔn parce que o de b'o mɔgɔ kɔnɔ yan a bɛ dɔw yɛrɛ ɲɛna ko Ala de b'olu sagoya la i tɛ tiɲɛ kan i bɛ mɔgɔw kan k'u danga aw yɛrɛ b'a dɔn n'aw ka karamɔgɔ ninnu ka danga bɛ minɛ aw tɛ n'a sɔrɔ jugu bɛ halakira bi y'a bila u b'a fɔ ko hali jugu kana dumuni sɔrɔ ko sujudu kelen ani ka kuluwalaw kala k'u danga a y'a ye k'a dɔ dɛsɛra dumuni na kuluwalaw ye maa dangana ye suratul ikhlas Ala ka kelebanjiya sura a tɛ kuluwalaw kɔrɔ kalan k'a dɔn k'a yɛrɛ nafa n'a ye tawhidu ban ka tawhidu kalan k'o faamu e bɛ t'o kalan ko ka mɔgɔw danga ka taa mɔgɔw tawhidu mɔgɔw danga ni tawhidu ye o bɛ taa yɔrɔ la kuma ko Ala de bɛ dusukun dɔn innahu alimun bi dhati sudur u ye danga in tugu maa o maa la Ala y'a bɛɛ kɔrɔta o bɛɛ la aw tɛ ka hakika ye u ye maa o maa danga ye a ka nkalon delila k'a fɔ ko cɛ dɔ bɔra tɔn dɔ la ko fa wulila o la cɛ nana ne fɛ misiri la yan e n'o ko kari n e bɛ yen de k'ale bɛ yen i ko foyi t'i la ko foyi t'ale la walayi u y'a duuru jamana in kɔnɔ yan ko fa wulila cɛ ka kɛnɛ foyi tɛ cɛ la cɛ nana dɔ farala a denw kan dɔ farala a musow kan foyi t'a la walayi bɛ nin jabɔgɔ in de bɛ senna Mali kɔnɔ wala maa o maa bilala ninnu contre la maa o maa bilala kari contre la a bɛɛ kɛra tan a bɛɛ foyi o ba ni min bilala contre la n'o bɛ halaki ni min fana y'a kanu o kan ka don da la dɛ a kanu b'i ni k'e fa sɛgɛn b'i ni k'e ta tiɲɛ
akbar duwo be kaw ya o te yele abu munu ndanga ulu be ka lafiya ibo ki yere ni te kwana kila kwani yani shuka ko ila roge nyata bi ma danga imbla sena de wallahi danga mai kababa ansran fu an kli sigira alhamdulillah parce kulu wala ka giri ambisra nani amina kana tabbe ga da ala de baka jongolo si foi wallahi nu danga yere tugu ma la be lafiya aksu de dogu eta ibe ka tara ka dugo ke do to suna ko yasi sheje Qur'ane shen bi hake yasi shen bi hake mishi joli yani dalailu mishi joli o de o yere tara ni be kai doyin fana nani an ka tɔgɔ fɔli bɔ a la doyin kɔrɔba jamanja in u bolila ka taa dugawu k'o fana ka pale la o ta kɛra tileganfɛ fanga ye kalo damadɔ u ma dugawu kɛ minnu ye olu bɛ a y'a hakili sigi ala tɛ maa ka bila la k'a fɔ dɔrɔn ni e b'a fɔ ala nin kɛ ninnu na nin nkalon kan mɔgɔw bɛ ka tawhidu dɛmɛ u bɛ ka ala ko dɛmɛ u sɛbɛ la u tɛ taxi minɛna u tɛ impôt minɛna taxi minɛnaw ni impôt minɛnaw ka olu danga ko ala b'o minɛ o tuma ala b'aw ka bila la wa ni ala sɔnna an b'a jigiya ala t'o kɛ ni ala sɔnna an t'o jigiya ka bɔ ala yɔrɔ an t'o jigiya ka bɔ ala yɔrɔ wa ala b'a ka jɔn jigiya la ni ala sɔnna ka mɔgɔw bɛ diinɛ k'a kan a dɛmɛ mɔgɔw bɛ diinɛ k'a kan a waleya kulu danga te fu kwalu bi dumuni mi ke ku kana soro man be do islamé ni dumuni che ka dumuni kanuni chrétien wi ka dumuni kanuni kameti wi ya do awere kanga ni fam ya sade ka soma wele ka warda na duma ga islamé yon misiri kono ka ala deli ko hali ala kana dumuni duma ayiwa a yɛrɛ ka ko ninnu suma fɛ dɛ a kala ko a kana ala don ani baara ɲuman cɛ dɛ maa o maa i bɛ tɔn na a kɛra tɔn façon o façon ye a kɛra i kale ko o ko kan ni ko ɲuman don k'i t'a kɛ a kɛ k'i ka kaleni kɛfara bɔ foyi t'a la bon dɔ bɛna ɲininkali kɛ bon an ye kaleni min kɛ an m'an kale ala la dɛ an ye nin o ti jate yɛrɛ o min kɛra ala la o ka bon ka tɛmɛ min ma kɛ ala la kan min kɛra ala la no ala yɛrɛ ye sira di ko k'o wuli min ma kɛ ala la kɔni o kɔni o lagu de o ma sigi yɛrɛ dan o ka wuli kaleli min kɛ dɛ yɛrɛ danga lagu de don parce que i t'a dɔn parce que a don fana i fana hakili la ko sɛbɛ ko don n k'a bɛ kɛ de parce que ala i hakili la ko sɛbɛ ko don i hakili la ko o don kɔni a bɛ kɛ cogo di ni maa ti jigin kuma dɔ la maa ti jigin maa minnu ma kalan maa ti jigin u la koyi parce que n'i ma kalan e bɛ alijinɛ ɲini na ni min y'i kale k'i siɲɛ n'a ma siran ala ɲɛ k'a kale k'a danga tant que n'i ma kɛ ta i ti kisi a bɛ kɛ cogo di o de ye maa caman bila u bɛ sin ka tugu masabu dɔ nɔfɛ ten ka sin ka don ko dɔ la ten a kɔfɛ n'a hakili ka bangeni ye i yɛrɛ b'a faamu fana ala ka hakili man d'a ma a kana sɔn kaleni ka don a ni baara ɲuman cɛ dɛ baara ɲuman ye jumɛn ye maa minnu i b'i cɛsiri ala batoli fɛ i b'i cɛsiri seli fɛ i b'i cɛsiri sun fɛ i b'i cɛsiri jagabɔ fɛ i b'i cɛsiri asilamaya baaraw fɛ i bɛ ala ka yamarukanw labato i bɛ alakira ka yamarukanw labato sallallahu alaihi wa sallam alakira taa sira minɛ o de ye baara ɲuman ye k'i kale k'i t'o kɛ o tɛ hɛrɛ ye dɛ k'i kale k'i bɛ fara o lagosibaw kan o tɛ hɛrɛ ye dɛ parce que silamɛya o silamɛya ni seli bɔra a la sun bɔra a la jaga bɔra a la hiji bɔra a la o tɔ ye jumɛn ye et puis u bɛ ka faridaw de fili ka sɔrɔ ka dɔn don diinɛ na hali n'i ko dɔn bɛ daga i bɛ se k'a fɔ ko sunna don i bɛ se k'a fɔ k'a kanunen don i bɛ se k'a fɔ ko farida don mais e bɛ farida bɔ a la min yɛrɛ sɔsɔli bɛ min kan dɔ ko a bɛ daga dɔ ko a tɛ daga o kuma fila dama de bɛ nin fɛn ninnu nɔfɛ
abi daga anati daga islame wuli ka kɛlɛ ko no mi ye farda ye mi y'a jɔse dɔ ye ka dulɔki bɔ o fɛ k'o t'a dɔ ye bon kuma minnu b'an da ko a na kuma an bɛn'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye sisan a na kuma ko seli ko a nana kɔsa fɛ de o kɔrɔ ye a nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ silamɛya la ne ye nin kuma ɲɛfɔ nka a bɛ se ka cogo di nka a bali an bɛ to ka segin a kan mɔgɔw bɛna faamu dɔɔni inshallah n'o tɛ mɔgɔw tɛ marché fɛn caman kɔ bi u nana kɔsa fɛ dɛ u nana kɔsa fɛ dɛ n'i ye robinet ni courant bɔ a karamɔgɔ fɛn o fɛn ka du la sisan u bɛ yɛlɛma kɛnɛma olu ye kɔsa fɛn nalenw ye dɛ jamanadenw bɛ wuli bi ka faama gɛn ka bɔ fanga na ni courant ko yogoyabara courant ye kɔsa lako ye dɛ o bana fɛn na kɔsaya o tɛ foyi bɔ a daraja la ni réunion kɛ salle n'a nana k'a bɛna conférence ba kɛ ni président kan ka ye ale de laban bɛ na n'a ɲɛmɔgɔya bɛ ministre bolo tɔw bɛɛ bɛ na ale de laban bɛ na hali misiri yɛrɛ ko alimami de laban bɛ na ko tiganikuru la kunbaba parce que mɔgɔw labɛnna de u bɛna baara min kɛ k'u labɛn ka bila a ɲɛ parce que seli n ko kuranɛ ko a ma de ko wa innaha kabiratun illa ala al-khashi'in ko fɛn min don a kelen e ma ye Musa ye kira bila ka taa tɛrɛmɛ ko nɔgɔn tɛ ko hali duuru min tora Musa kun ko kira ka segin ka taa tɛrɛmɛ kira ko ale maloyara ko a ka ɲi ta bana fɛn min n'a ka gɛlɛn k'a bɛ ko daminɛ ni sinna ka o ta ka bila a la k'a bɛɛ dafa o ye kodɔn diinɛ ye sabe olu ka kuma in kɔrɔ ye kabi silamɛya na don ani sun kun ka na ɲɔgɔn fɛ ani seli ka na ɲɔgɔn fɛ ani jaga ka na cɛ kafiru ye nin fɔ ka kɔrɔta ko kafiru ko kuranɛ dafali de tun kan ka jigin n ko ɲinɛ kafiru parce que kuma ninnu tɛ kelen ye nka man jan ɲɔgɔn na hali adamaden yɛrɛ bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn fɛ yan kuma kɔrɔ t'o ye adamaden bɛɛ bɛna ɲɔgɔn fɛ yan wa hakili de bɛna laban na o de man bon a bɛɛ yan hakili o min ka bon n'a bɛɛ ye k'a fɔ kari ye adamaden a bɛ kodɔn o tɛ hakili ye wa o de tɛna laban na wa ka se fo den san 10 ni dɔɔnin ma i t'a jalaki kosɛbɛ parce que k'a hakili ma dafa fɔlɔ Allahu akbar ka san 10 ni kɔ hali ala yɛrɛ tɛ sɛbɛnni k'a kan k'a ma hakili sɔrɔ fɔlɔ ko kalimu kɔrɔ tara ka bɔ maa saba nka denmisɛnnin t'a la ko f'a ka bali biya o de ye a ka hakili sɔrɔ nin ma hakili sɔrɔ fɔlɔ kumana ala yɛrɛ tɛ fɛn sɛbɛn a kun an kɔni b'a a kalan kow la k'a ladabu k'a taziru a banna nka an t'a kɛ daga bilen a da la parce que a hakili man na fɔlɔ bon hakili min n'o o bɛna laban na n'o taara don o don i taara koyi wa seli bɛɛ komi hakili de a ye kuma faamu ale nana kɔsa fɛ dɛ nka n'a taara dɔrɔn i ka diinɛ taara a ye kuma faamu bara fɔ minnu fatura k'olu ma seli ko seli ma k'u ɲɛna o t'a bɛɛ ye dɛ dɔw fana fatura dulɔ min ma haramuya u ɲɛna dɛ munna o ɲɛ tɛ fɔ dulɔ min ye jogo ɲumanya ye dɔw yɛrɛ fatura ka sɔrɔ mutahina yɛrɛ tora bɛɛ y'a layidu 6 yɛrɛ o ma jugu olu o ma k'olu ɲɛna o y'a dɔn da ma s'o ma dɛ awa maa caman yɛrɛ fatura Mali la yan ka sɔrɔ mawuludu kɛnɛ sigi ma daminɛ y'a dɔn olu bɛ kira fɛ dɛ kuma na an ka sabali nin kuma ninnu tɛ kuma fɔcogo ye ala y'a ka diinɛ na dɔɔni dɔɔni a dafara a dafalen min kɛ a ko mu'minu ma ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kaffa a t'a tɔmɔtɔmɔ bilen dɛ a b'a bɛɛ de ta k'a seko k'a bɛɛ la n'i dɛsɛra yɔrɔ min lahara o k'i ni ala cɛ n'a ka d'a ye a bɛ yafa i ma n'a ka d'a ye a bɛ nɔ minɛ n'a ye seli ma na minnu ɲɛna olu nɔ tɛ minɛ seli ko la parce que a ma na u ɲɛna nka n'a kun na u ɲɛna n'u banna a ma u bɛ kafiriya
seli mana miyana ante segi ga to ka kuma ta de no do koron ki nyeshi koroma o make do nyana alkaba ki nyeshi alkaba mo do nyana do ka fatura kalo tan woro in kono nya miseli ku nyeshi betum kadasi betum makdisi ku miseli ku nyeshi ma ulu fatura uyulu yini ngali kemi ala ko ku do minge o budu ye to kalimani atunu to seli baraji yebe ana misali ka tabba ke menim wayam tiga min fiye ni ala sonama min ba jira ko selin na ko saya o te foi bo daraja la anna ko saya go te foi bo daraja la wa seli ni sel laje anna fen jamanye o lubi jate jugo kon na fe selin na fe do nye o lubi jate jugo de fe ka ri jugo kan ya jugo yara do mina kon jugo kon mai adlo haramera ko majme fil madina ama adlo haramera madina magazigi vana bekera dlo kuma harabia ikomi magazigi bekera tugo mina ni seli kuma ke ika fola o kuma na o tugo kele ina dlo fana kuma harabia mo shim bi sega ko dlo mina jugo kan o kuma nunu cheun kede seli mageleyadu seli fle seli te ko no yede ni tema joli tika seli matrafa de kono ke mama tema joli a tika seli matrafa ne mo fi ma delika fiya ngo do de ka aka ko ka fa ka chrétien sababu de boru la fa kumbe bar la munu mbolu yaay atisi ko karsa muna et seli idun islamedi ako kuma on to fe mo wala imai ka kitay almani ka fe on da seli manja don dal ko fa de do jogo fle chrétien anya di kabulu chambe seli balaya ma chamando ala seli balaya ma chamando ala o fe mo kamale de la ga ni ga pare na ta aventure la na for ko est ce que on seli bay mbeta ko kuma baby seli ma ni ya donc ko iti sa aventure la ni bi se ka bla fo ya donc ko mati sa aventure la mo kuma ina abla fo ni na ko mi na seli ngo ngani ya donc ko sa ya kon bi se ki sur aventure la e seli ni fileni garamana chiona dono sono waya bisika ke seli dabla lati me to war sara dabla li ko ni to ko no wayre ha do jita me na kadi to war sara na mandi ya toy o konta an rebe ka dimi mo ko do bu to war sara ko do bu do shuala o be kelebi do sunga sara do be to ga sara le o be kele ata hatu ga fo alni ma ton war sara alni mana ton réunion na hal ya war dum foy tala aba fo ko alni mo mana misila ko foy tala ngani mi ton réunion bla ko ma ke ton de mai mo la ma ton réunion ke ro de misiri aba fara jonga misiri de kono chen duru misiri che ba woro ta ro de kamalu ngoro ko kamar wara chef lan law to afode bona ala zilla tala ko ne cheke mere di chawo chese bebe misiri ma fajri seli fana fitri safo seli watu duri adam ne fajri seli fana lazara fitri safo ni seli watu duri sebe fle tableau la yecce ba kro kwa bin matrafa jamana kira ko kwa ka shiriya kalimaniya ka ndiye ni kuma nunu fo bitu kambe hamamatul masjidi o kumbe kira kam siri kono o be janima kono hamamatul masjidi mana silla koy o ya donde ko ni misiri matrafa ko mo bi bunya are misiri matrafa da Aboubacar be Umar be feme wala ça fait komi ko do hakimu do ko ko sayna ko were kanga bunya mo bulo ni mi ko de labushi o koray misiri matrafali de be mo kadana dai ka bi kalimaniya sharia kuma na mamunun be nulu teslamé moyen o do be misiri matarafa ja ku yala ku yere wajibiya ka misiri matarafa wala sa bunyam be dam sir la taala ka o ka da wiraka ani wala sa ku ka munafiqiya dugo abo chugo kelina muso jogo do be fini suturale ta ka do wala sa fini suturale ndona ka bisiki nyuma min be keno ye o nywana ka keni alere nga be sonduya ka joro bo o mi ayere do ko bunya kono saw ko ere horoma kama ni tlala kana ko ere la goshi ni o kewale wa hikma e
o ibo de man be he sel ko ya nya sel law re ko daw mi che ka to ka fo sel law ben gede ay to ka fo akere fe ay rek ka munasaba nu ay to ko fana fo akere fe sa ni la dire che sel law ko mi ngeya aka fen nu ke baw munasaba nu fana ke baw de bu ko kiluna wala le don shi da ma ka munasaba ita ne jamais en fait o mawdu ke law beta ziara ke law beta ito me abada ibe sel de me o ni farda ko sel law ben de sel law ben adum be mo ko kelen afora yo ka be mo kelen de halo o ibe ka misir kono mo mun lago shi o misir kono mo kelen de be jimina yoro lay cham ta ke balonda terena luma ta ko rela ko ta be jiko de la iko maliama ko dugo be yoro maliam ta ibe ka mun la goshi misuru kono de ma kelen de be balonda terela jimina lay lana sawalle anga batu nunun to no ko mara kana ala do ani ko machi والله سميع عليم والله ko ala de sami'un ala de meni masaya alimun doni dungelo abi min fo ala ba don e kuma mun fiyere ma ala ba don ngani mi mun bilaw do ala bo don iya e ko yela mana ko falina tonye mo weru tu chugo la ble iti do farise noga ha roke do farise noga de ni churuna ka temen ngai abigele de parce que ma tama malo ambe ka jongo ala defo donc ni min daw kala nyonga ka koro aw beta aw ngakara mo tu soni ma aw beta aw ya do ta aw ya ko be chena wera sile wallahi ma kon bluma bado be aw do jigin sera de o do nu do fere la lu ba fode kon churna kon siga bobile ku nga ko enra donc ko chena wa fode yata ajniwe takbiru kala tamana misrina ya lebe dai akala tamay mo goro yi akala la yu'akhidukum Allahu bil-lahwi fi aymanikum hal sa'ala bika kuma sonjila ko ala yere tamine lagu ye me kalukan o koray di kuma munu yere bina doron kalini munu bina kuma temesra feti kele walma kalini munu ni ala tu jati o koray islamay yere kono kalini te kuma kan munu don bi kalini kuma kan munu ulu dote o bede bi do lagu kono ko ala yere ta amina no ene te madam ya kala ka jinla tigela no be ka jinla tigela kun chena ha moti legu gale ha ka bunu ka jinla tigela ci abunu dayoro ce ni tiente nege ka kale satai ka sur tiente abta nege la bi segi nege la ala bi hina na ala te ko chama kera mo bo kala mo madam mi kale ni tiente ko sampere ka jigulu ka suru yere ba do tiente fa do bu tu afu dat goro ko astaghfirullah wallahi ha bo we ko langolon jango ala ko yere kella ala ko sebela makeli ede ba ka ika kono suto mo kaundo ino cheke ikale anga fosa ko kale ni yere be mesa ma kale karamo e domina oni biegele ha domina bi kale karamo ko fo fendi daga bi karamo ko ka bebi daga tabi e kalni ma ba abana o parce que ni kalmi nga o tani o wallahi o ya ancien testament di okay ay anda akira fla ambulo esa ko version 1 et 2 ancien testament et nouveau testament parce que o da do chrétien ko kada mo goy parce que o fin de chrétien ya de ancien testament et nouveau testament o da butu ka nyon yo be fedo bakili daga boke fedo ka bo test la mel kala de bon ni no fait façon ka di dora ba yi disku bi ka ta chrétien de parce que au lieu de fait be fond la hakili daga bo bitu ka ko ka o be fo chrétien ya tomba na fond o be bien ka jo chrétien la ka ta abi abu re ka fait tabulu la na o test la mel ay fɛn o fɛn ye haramu ye ala kira balole
ni ala kira fatura ko haram yali to sina sallallahu alaihi wasallam o to haram yali bi to fuka ta dugu kolo meleke ma tsego bala o bo chugola fo fe kira tara ko dagale to fuka ta ala kira fuka ta dugu kolo meleke ma tsega o haram ya o bana ala ta mine aka billahi fi aymanikum abe kalo kam fo ani kuma tɛmɛ sira fɛ wallahi minnu bɛna mɔgɔw da kɔnɔ wallahi nin bɛ tan wallahi nin tɛ tan ko ala tɛ jɔn minɛ o ma a n'a yɛrɛ bɛ kuma minnu fɔ fɔ a bɛ nin jɛ a bɛ nin jɛ kuma ɲɛnamaw tɛ kalenu tɛ ko ala tɛ an minɛ o ma nka ala de b'a minɛ jumɛn ma. ko nka ala de b'a minɛ fɛn ma sa a dusukun mana min baara dusukun mana fara i ka kaleni min na e yɛrɛ y'a dabɔ a kama k'i kale wallahi n bɛ n kale ala la nin ko in ne tɛ nin kɛ nin cogo in na tan walima nin ko in fo n ka nin kɛ ani ni silamɛ y'o kɛ kiri b'i nɔfɛ o kaleni ni k'i bɛ segin ka bɔ o ko kɛli ma walima ni k'i bɛ taa o ko kɛli ma f'i ka kɛfara bɔ nka o ko in fana min filɛ o ye o yɛrɛ tɛ boli ala ka faridaw n'a ka fɛnw la ala ye fɛn minnu farida ala ye jɔn yamaru ni ko minnu ye e tɛ se ka kale ala ka farida la k'e b'i kale k'e t'o kɛ o masala ne de ye n kale n ko diseli fana seli bi o bɛ ɲɛ ara o bɛ ɲɛ non ne tɛ se ka seli bi parce que ne ye n kale n ko diseli fana seli bi o bɛ se ka kɛ wa ma tɛ kale ni bɛ se ka kɛ fɛn minnu na o ye i yɛrɛ ka ikhtiyaru b'i bolo ko minnu na i y'i kale o dɔ la masala i y'i kale k'a fɔ i balima ye karisa e y'i kale k'i ti don a ka du kɔnɔ bi a kɛlɛla i dimina i y'i kale karisa ka so i ye n kale ala la ne se ti bila a ka du kɔnɔ bi a ye fɛn min kɛ na mana o taa wolo sinji tigɛli de la mana ala ye kankari da fɛn daminɛ na ko kumana i y'o ŋaniya min ta i dusukun na k'i kale k'i ti don a ka du kɔnɔ yan an tɛmɛna kuma min na a kana ala bana min ni ɲumanya cɛ e dun filɛ ka ala don i ni sinjitigiw cɛ ka wuli ka taa bɔ i balima ye ka ɲumanya k'a ye filɛ ka ala don i n'o cɛ o kumana k'i ka i bɛ o kale ni façon i b'olu kɛfara de i bɛ kɛfara bɔ olu la kumana i bɛ taa i balima fɛ yen wala haraj wali i kale k'i ti fɛn di maa ma bilen i tun bɛ to ka ɲumanya kɛ maa dɔ ye a nana ko dɔ k'i la i dimina adamaden de i dimina i kale k'e tɛ hɛrɛ k'a ye bilen i kale k'i ka dɔrɔmɛ ti d'a ma bilen bon e dusu nana da i yɛrɛ nana ye tiɲɛ na i balima fanda don i kan ka hinɛ a na bana e dun y'a dab'a kama k'i kale kuma tɛmɛ sira tɛ ten i y'i kale ala la de k'i t'a kɛ bana sisan sa i bɛ kɛfara bɔ kale ni kɛfara bɔ ɔ i bɛ tɛmɛ n'i ka ɲuman ye foyi t'i sɔrɔ ni ala sɔnna wallahu ghafurun halim wa Allahu ta'ala de ye kafari masa ye muɲu masa don an bɛ kuma suguya yan subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله